ko n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn doni batala tɛ ɲumaga ɲuman de b'i la n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn jabaradina kumakɛla tɛ filɛbaga ɲuman de b'i la labɛnbaga ɲuman de b'i la an ka fidèle abonné dan tɛ aw la an b'aw fo dan tɛ foli min na san 2025 o tɛmɛna san a san 2025 kɔnɔna la abonné Mali kunnafoni show ale ye 100 000 abonnés sɔrɔ c'est grâce à vous aw ka cɛsiri ani aw ka kanu o de y'a to an ye 100 000 abonnés sɔrɔ an bɛ k'an sɛnsɛn ka taa 200 000 abonnés la o foli belebeleba an b'o ta ni ka di aw ma san 2025 taara dɛ a ka taa n'a ka gɛlɛyaw ye a ka taa n'a ka tɔɔrɔw ye san 2026 min nalen filɛ nin ye ani nɔgɔya ka na ani hɛrɛ ka na k'a suru an ka abonnés ani anw yɛrɛ kan san 2026 an bɛ dugawu kɛ jamana in ala k'a basigi ala ka jamana in bɔ a jugu bolo jamana in ala k'a ta fanga di jamana marabagaw ma ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen dusukun ni k'a kɛ kelen ka ɲɛsin ba maliba ale ma n'o bɔra yen an ka abonnés fidèle abonnés Mali kɔnɔ yan ka taa se diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ma an bɛ aw fo dan tɛ foli min na aw de ye anw ka sababu ɲumanw ye aw de bɛ anw filɛ ka anw encourager an ka baara la tiɲɛ don san 2025 kɔnɔna la gɛlɛya caman an y'o sɔrɔ an ka baara kɔnɔna la mais an ka abonnés olu ye an dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka gɛlɛyaw ni ka olu ta ka bɔ an kan an ka partenaires an bɛ foli belebeleba ta ni ka di aw ma minnu ka publicité passera Mali kunnafoni jabaraniso la san 2025 kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ an ka banbagatɔw ala ka baara dali nɔgɔya u ye u y'an kɔn kiti min na ala k'a nɔgɔya u n'an bɛ taa jɛ min ma yarabi ala k'a nɔgɔya ala k'anw yɛrɛ ɲa ni k'an ta donni ma kɔnɔ an ka tungarankew an bɛ aw fo tungarankew de ye anw ka abonnés fanba ye yarabi an y'a ɲini ala fɛ aw talen don tungala nafolo ɲini min na ala ka nafolo nɔgɔya ala k'aw kisi tunga faama jugu olu tɔɔrɔ ma aw ɲuman taara cogo min na fɛn ɲini na ala ka segin n'aw ɲuman ye ka na anw yɛrɛ fɛnɛ ɲuman sɔrɔ yan nɔ sɔrɔ bɛ ala de bolo ala k'a di an n'aw ma ala k'an garizigɛw ala k'olu sanuya an b'a ɲini ala fɛ gɛlɛya minnu n'olu y'an sɔrɔ san 2025 kɔnɔ san 2026 ala kana o gɛlɛyaw ni ka olu ɲɛsin an ma tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ni a bɛ se ka se an ma san 2026 kɔnɔna la ala k'a tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲɔni ni ka taga n'a ye muso minnu bɛ yen nɔ ko ala ma den nɔgɔya olu ye yarabi san 2026 in kɔnɔna la ala ka den d'u ma furu yɔrɔ a gɛlɛyara muso minnu ma ala ka nɔgɔya kɛ maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ k'olu bɛ muso hamina minnu bɛ cɛ ko hamina san 2026 in kɔnɔna la ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen jamana in halisa ala ka lakana n'a kɔnɔ ala ka basigi la n'a kɔnɔ ayɛsi halisa ala ka fanga di ayɛsi ma jamana kɔnɔdenw ala k'an bɛn kelen ma aw bɛɛ lajɛlen bonne heureuse année 2026